ay min shaytani rajim bismillahir rahmanir rahim amayin ala fe kan kisi ka bo sitane toroma mali kono ani mali ko ka anga foli bo bela jeno amute senga ute nyine toujours ori ba su anga jamani sanfe mi mali kuna foli kene anana se anga staba mami mi bingini bagare ale bla aka fanu bela jelema ka sabula ambe wakati mina ambe sungolo bami kono lana ay wele bla aka fanu bela jelema aka fanu kloku bela jele cheni muso ay wele do bela jelema kana suntiga no fe do amanyini afe ya rabbi ala ka bulu me aka barala ya rabbi ala ka bulu me aka ay ko mi damne ya rabbi ala ka ko labanta ya rabbi ala ka ko yemi me dansirala na be fe ka mi do o ko ina surtout suntiga ko ina lati me to gamina ay to ko pour que aka bo o ko to kalama. Bonsoir, ça va, Nebako Basina. Bashi Feti, c'est qui comment dit Jonathan? On est au fini Bagitini Kamara, Bimini Bagaga personnel. On y est roulé là comme son tigre et la bimini. Quand on est resté là, on y avait motivation de toi, Mina. Bon, il y avait l'organisation de la Mina. Qui est resté les bimini et la Mina? Sur toi, Jumela. Et c'est son tigre de Kawa, Kawa. C'est qui dado la donne. Ni be mo ko fe ibayira. Ne betlungu funga kuma na ubayira ni adama de atabulu nyumaye. Ubayira ni disukuni. Ubayira ni hakina. Ubayira ni mirina fana. Ibo bilakilla. Ni jama bade fefe na nasani sima na ko warde duluma. Ni sima na ko san duluma nunna ko de dore. Ko bimi ubasare be fe. Donc ay wele bla jama manen nani jama sura. Akara banna ko bayne ko. Bisa kala jama kuma chani ni. Na me wati mu konna ko bi. Do dale mana tibla kan mo ko wato ba alame parce que afelen. Ok, il est nana tuga jumena e ke ni nana suntigere kama wa u nana jumena kama ne nale jago ya ko ni ko sa ngolotea ni o tiga to bito jurukisai donc bingini bagaga e sa de jurukisai bagide na le bi yoro do ni nyana kala kala be ne nali bi ko mi na fo jago ya parce que ne re dude ndo e aka jumena auto en kaga finege de ne personnel fana fine ka chamme iba so chama mi ta faro fe mene personnel ya personnel pour que gagner dro ni bingni te dro ça fi to vraiment ma fengen la mais merci ok jarani mais na suntige yere préparatif to di be se piga do la do fanya na fa fen chama mi suntige ni kono a fola e balmayai singiado keleyado kata mo siti akongo be mina ni fen sira ni besira kanu de ma donc dumuni ti comme anana di mo ko matanya bula ni be pegaso mais pour que kaira maninga ko kuma do ko bunya be mande bunya masege be mande donc bunya kera bingi fe bunya masege ra wajibi ay cibla munu monona ka wele jabi amba du kan kono bara fakat la ka dogo ni ka sawere ko dane de ça OK merci bonsoir Neba bonsoir ça va oui ça va ko kam alhamdulillah on suma digla ko sawere non sum tenka sum tan ko ay OK c'est qui dia do bingi nga wele linga doni kala doni fayna kula chere la kuma fuitini da jaman war kula yo korine de sans ça avant invité Amina Suntiga la fille chere ni nous sommes allés nous Ça va. Non, bah, je fais na peine, je vais d'abord. Non, tiens, allez, tu vas la venir. Ne be ko no ko. Ite ko nous donne nyo fanyere. Aywa ko be ne bi ayero content mbari du parce que la dame de silence diamant noir de la musique malienne que nous aka fancy club bela jele wole kana Suntiga afino donc comment continuer d'apprendre na ay joie de mode ko parce que ni be fere bu ko ko no kan ne restaurant bi ni to ko jugu fo nyako la ni te don OK. Tu sais que tu as dit que tu les beginning attaché. Attaché koro. Tu donnes une faille. Attaché koro mieux et dernier. Parce que bête serait attaché. Parce que l'on veut dire attaché. Ni soudi karaebi. Blood affair. Il veut voir attaché à la. Dernier de beau attaché. Donc ne ko ni kuma tele da jambele de no ko la ka sunga lo tina wo mai da bela ni saosa anga to kana kala ni ke no ko kuma foi de tele da ne ka kuma ri mi se genyi me kuma tele na ni saosa de ro wa ya genyi na ri ni saosa hali salo ayake ale presenture na no donc jama be manu la menyi aya wila kama ka foko an ko be bela jeli na ni bela jeli ma sunti no
ok ala ko kɛ ko laban ala ko bɛn kelen ma attache ni to i ɲɛ bɛ to nɔgɔli son tɛ kelen t'i la dɛ ko se i tiɲɛ fɔ ne sa caméra tigi ɲɛ t'i la ok t'i na kun fɔ n ɲɛna ayiwa bi an ka star ba in y'an wele la dame de silence la dame noire de la musique malienne madame Palmer k'a ka d'a ye k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka soba in kɔnɔ yan bi ka na sun tigɛ o de y'an nakun ye. Bonsoir. Ne ba i ka ko ka ɲi i ɲɛda bɛ cogoya min na ekɔli son tɛ kelen t'i la dɛ ok t'i na kun fɔ n ɲɛna an nakun ye bi o de ye an blessé sumi an nakun ye suntigɛ madame Fali y'an wele ka na suntigɛ la fɛ yen vraiment an nana wele jaabi nin y'a san fɔlɔ de ye wa san o san a bɛ deli ka kɛ san o san a bɛ deli ka kɛ san o san e bɛ na différence kow kɛ jamaw quoi kow san o san dɔ bɛ fara jama kan ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta jira an na amina yarabi ala ka bolo mɛn a ka baara la amina yarabi ok o diyara n ye kosɛbɛ ok bye Bon, pas bien. non kan foyi tɛ i yɛrɛ ka ko bɛ cogo Pas sûr que t'i tɔgɔ ni jamu fɔ n je commence à douter ta Sumba. ye Sumuba i bɛ rôle jumɛn la club la Bon, on est les Sœurs Unies au présent. Binginiste Fidjabati. ok o diyara n ye t'i na kun fɔ n ɲɛna kɛnɛ in kan Bon, quand nous t'es bon, Achan wele sɔrɔ ko suntigɛ bɛ bingini fɛ komi an ma safi ta sɔrɔ kunun donc bingini ta kɔni fo ka ko sɔrɔ ok aw ka jija k'o sɔrɔ de ni ala a ka n'olu pe dɛ samedi wɛrɛ musow ta safi fɛ ni ala ma basi foyi kɛ an welelen n'o la aw bɛɛ welelen don ok o bɛ diya n ye kosɛbɛ merci merci ni kanu de tɛ ne yɛrɛ bɔra fo kalaba ma dama ya ka je tɛ bilen cogo la pour faire tiɲɛ yɛrɛ la i bilen mais bamananw ɲuman na kanu ye fɛn min faga o ma di fɔ quoi bigini ko de ne tɛ sɔgɔmada ne yɛrɛ accident kɛ wallahi ɲɛ tɛ n se la tiɲɛ yɛrɛ ala k'i kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma mais bigini ami mais bigini kanu kama an ko an bɛna ka n'a lajɛ a faamuyara parce que comme an ma se ka safi ta sɔrɔ donc kita la an y'a bita kɔni ne yɛrɛ ɲɛ bɛ dalama na cogo min na bita in kɔni a bɛ lakali bita bɛ lakali ko sini sɔgɔma ok merci beaucoup toi ne ba bonsoir ne balimamuso i ka ko ka ɲi walayi saba alhamdulilayi en tant que n ye bigi ye ka ba alhamdulilayi foyi ma tiɲɛ walayi sunbu tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ne fɔlɔ tɔgɔ ko mariam sila mariam sila walayi e ka wuli ye jumɛn club la bon ne ka rôle ye min club la ka to ka baro kɛ kuma dɔ la ka to ka mɔgɔ attaquer kuma dɔ la ka to ka mɔgɔ layɛlɛ donc ne bɛ nin bɛɛ de kɛ i bɛ se ka ne layɛlɛ ne bɛ se k'i layɛlɛ ma chérie sunkalo in kɔnɔna na sunkalo in kɔnɔna na o bɛ ne ok i t'i nakun précisément fɔ an ɲɛna o nakun yɛrɛ ye min ye vraiment an content na an nisɔndiyara vraiment an ka sari a sara t'an bolo an bɛ ala de deli ala ka sankɔrɔta ani kunkɔrɔta ala k'o d'an ma dawula bani min masa aramani bolo an bɛ ala deli ala k'o sanuman halisa jama ala k'a ye an ka kulɔku halisa ala kana munafa bi don an cɛ ala k'an yuguba ala k'a to mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛbɔ an fɛ don nataw la donc ne bɛ bɔ kuma na amina ala k'i ɲɔgɔnna caman kɛ groupe la amina yɛrɛ jamu de ko Jabajula Juda e yɛrɛ dun ne ye Bakɔrɔtigi ka bɔ Samɛ dugukolo Samɛ dugutigi o ye ne furu o de la ne yɛlɛmana Samɛ dugukolo aw t'aw nakun précisément fɔ n ɲɛna wa ala walahi ala kana foyi k'aw la n'i y'a ye anw selen yan bigini kanu don ni ala n'a kira bigini filɛ a ka da i b'a la ka ko safari bigini wa anw nalen bigini bara bi a su tigɛ n'a ye sɛ ne yɛrɛ kabini tarantiɲɛ tɛmɛna hali n ma sɛ tɛmɛtɔla ye kari wa bi n b'a kolo minɛ k'a kari ne ba bigi i ɲɛ bɛ ka bigi kelen kelen fɔ bigi mamuso o mɔkɛ o kuloma saba o sin bila dɔrɔn ne y'a ta
mais olu bɛɛ bɛ dogo jukɔrɔ sisan Yɛrɛ la bɛ dɔ comme kɛ ne cogo la. comme ne ma kɔrɔ bilen E ma kɔrɔ. ɔ sisan ne ni Biki ye ɲɔgɔn sɔrɔ Palmaire ko de la a ye Palmaire ko k'a b'a da to ne na ne y'a senkɔrɔma cɛ dɔrɔn ka Palmaire jigi duguma ka ten ni Palmaire an kɔni ne nakun tɛ sɛko ye dɛ ne nakun ye sagako de Sagako. awɔ komi saga bi yan ne bɛ taa ni saga woro ye an ka so Ok. Donc an bɛ tila k'o kuma kɛ kɔfɛ. Donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ saga mi. Ça va? Calme. Ah, doni. E k'i fɔ a la, i b'a fɔ ne bɛ fɔ a la wa cogo min na. Awɔ, dɔɔni dɔrɔn. Ok, i t'i tɔgɔ ni jamu fɔ a ye. Ne tɔgɔ Aminata Jakite. Aminata Jakite, e bɛ rôle jumɛn? Ne bɛ Musaka Club de la. Ne ye Bigini kanubaga ye. Nana a ka di trop. Ok, ti na kun préciser len f'a ɲɛna. Mɔgɔw bɛ yen dɛ. Bon, ne nana sari kanu dɔrɔn de kama, ne mana dumuni ko kama, ne nana sari ka di ne ye dɔrɔn de. Ah, ok, n'i ko ten, ok, an b'a kɛ ten. Nin y'an ka ale An ka sariba. kow bɛ yen. ne don Yeko ye fɔkoba. ne yɛrɛ yɛrɛ A banna. ne Bingini baga Ok, a banna. ka i ka denni girin girin bali A banna. ale yɛrɛ yɛrɛ don Ɲɛ b'a la. Queen Bee Michel Obama F'i da don i ka welewele kanu na k'o fɔ an ɲɛna bi. i tɔgɔ n tɔgɔ nun fɔ fɔlɔ dɛ I k'i tɔgɔ fɔ komi i dɔnnen don ka ban o. Bɛɛ b'a dɔn ko jama noir don. A tɛ girin-girin, a tɛ pressé. O bɛ yen dɛ. Mais i bɛ se Dame ka de fɔ an silence. ɲɛna. I bɛ se ka fɔ an ɲɛna. Mumuni Ala n tɛ kuma n ka ko man ca bɛɛ de fɛ n contannen don trop I contannen don trop. joie dɔ bɛ n kan bi c'est grave a kuma tɛ kɛ k'i ka fans club dafalen i fɛ yen k'u nana suntigɛ la franchement ça fait plaisir n'a ye kulonkɛ yɛrɛ bɔ a la ka kɛ sɛbɛ ye wari tɛ nin sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ jaman t'a sɔrɔ kanu ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen sani ka mɔgɔ sɔn miliyɔn na i b'a kanu sani ka miliyari di mɔgɔ ma i b'a kanu ne bɛ ɲini n bɛ waso ni Ala ye ka waso n'an kuntigi kisi ni nɛɛmaba ye ka waso ni fa ɲuman sɔrɔ ni ba ɲuman sɔrɔ ye ka waso ni kanubaga ɲumanw sɔrɔli dan tɛ Mali la nin y'a ye mɔgɔ minnu sera ka bɔ ka na bi minnu ma se ka na u ka ca ni nin donc n bɛ foli bila n kanubaga bɛɛ lajɛlen kuma tɛ Bingi da kuma fɔ Bon, n y'a mɛn fana ko nin fana t'i siɲɛ fɔlɔ ye nin weleweleli in na. nin ye chaque année de san o san San o san. n'Ala y'a jira an na Bingi n'a ka club des amis bɛ sun tigɛ ayiwa depuis kelen ma caméra wele dɛ Bamakɔ kow ma nɔgɔn A ma nɔgɔn mɛnɛ. Bobokɛni faama ale de nana a cun kan ko fo n ka n ka interview kɛ donc ka foli bila bɛɛ lajɛlen O diyara n ye. Ala ka bɛɛ lajɛlen sara Amin. fɛn fɛn nana suntigɛ la Bingi ka so Amina. dumuni ko ma mɔgɔ se yan kanu ni diyaɲɛ de bɛ nati min ma min natɔ sɔrɔ u ka n'o tatɔ sɔrɔ u k'a bila u kun na ko hali n'a kɛra dugukila genge ye n'u kɔsin dɔrɔn u bɛ Bingini jɔlen A banna. Caman nɔ. Ni ne b'ale ni ɲɔgɔnnaw cɛ. Ok, komi a yɛrɛ ko kuma t'a da. Ɔ, nin ma Wa a ni ɲɔgɔnnaw yɛrɛ cɛ. ŋaniya ye wasa. Wa n'ale bɛ ko kɛ a bɛ kɛ k'a fɔ k'a b'a kɛ yɛrɛ yira la san o san a bɛ dɔn kɛ jelimuso y'ale de ladege Bamakɔ yan dɔnko la yanni ka taa caméra ta ka télévision wele o y'a sɔrɔ ale b'a di dugu la adamaden minnu bɛ n'a y'u fantanya k'u batanya a ma fa kalifu la a ma ba kalifu la ni ne tun bɛ dɛmɛ ta ka taa d'u ma san o san o don ni bi tɛ kelen ye jelimuso caman y'a ladege a di yan. O ye tiɲɛ mɛnɛ. A funɛkɛ. ni ne bɛ nin kanu ne bɛ to ka seetanɛ de parce que dugu dama damani b'a la o ka di ne ye fɔlɔ fɔlɔ a dalakan a bɛ fɛn min bɔ a da kɔnɔ ka fɔ maanifin ye a b'o dɔn filanan fɛn min bɛ taa nugu la n'o ye dumuni ye a ye recette bɛ bɔ k'o dɔn a kan ka maa min ta dun sabanan a jijalen don a ka tafe bolo la o de la a ye jelimuso 100 da jelimuso caman b'a disi gosi jelikɛw tɔnɔ b'i la Bamakɔ.
Donc nous sommes vraiment contents. Notre star nous a invités pour venir passer une journée avec elle. On est satisfait pour ça. On la remercie beaucoup. Que Dieu nous garde, que Dieu nous donne une longue vie, que Dieu l'aide dans sa carrière, ainsi de suite, Inch'Allah. Ok, mais j'aimerais savoir, c'est chaque année ou bien c'est cette année seulement? Bon, moi j'ai une voix adhérente, je ne vais pas te mentir franchement, mais selon ce que j'ai appris, c'est chaque année. C'est chaque année. Donc pour aujourd'hui, tu as trouvé ça comment? C'était fantastique ou bien c'était extraordinaire. C'était le fait de se réunir même, ça c'est quelque chose de grandiose. Donc moi je suis vraiment ému à 100%. Dieu merci. Donc on se dit à rendez-vous encore. Allah ka jama de mo Allah ka tegera ko jama de Allah ma tegera ko jama de Anga ko una ya isera do ngala la chogo chogo la ikanga ke ko mitombe ni mo yere de bolo mi ba ko minnu bɛ so de ka ca ni parce que muso furulenw ka ca minnu bɛ pays wɛrɛ la o ka ca ni ma jɔ aw la ala k'an to ɲɔgɔn bolo a y'a bila aw kunkolo la ko ni mugu ni kisɛ wulila n'aw fɛn fɛn kelen kelen n'a ye o kɔsɔn